mauludu sani biche sani mauludu kalo kasa Allahumma salli ala nabi rahmati Allahumma salli ala nabi rahmati e ka fo chien kɛmɛ fila ani kelen kira tɔgɔ ye kɛmɛ fila ni kelen i y'a faamu e ka nin fɔ kɛmɛ fila ni kelen kana foyi jira ala la ni kira kanu tɛ a fɔ ala Muhamadu kama nin kɛ ne ye ayi o kɔni saa tigɛlama k'o hami kɛ quoi ala kira kanu de a bɛɛ nabi rahmati tɔgɔ in dara la cogo min i b'a dɔn c'est-à-dire ni sagaw ni misiw ni baw ye kira valeur jira anw minnu n'a ye kelen ye tun anw kan ka mun donzokɛ ye sinɛni de minɛ k'a b'a faga sinɛni ko a ma ko karisa n jɛna ni fagali ye mais ne denw bɛ n kɔ ye dɛ u ma si min i bɛ tɔn ka taa sin di denw ma ka na i bɛ na n faa donzokɛ ko dalilu jumɛn e yera ne bolo e bɛ taa sin di denw ma ne tilara i bɛ na bilen yan u b'o la kira talula ka na ala b'a fɛ ka kira valeur de jira sinɛni yala kira filɛ dɔrɔn a ko e de ye Muhamadu ye kira ko ɔhɔn ko ala de ye diɲɛ da ye kanu kama ko ɔhɔn e de ye cɛ fɔlɔ min bɛ alijinɛ da gosi lahara e don wa ala kira ko ne don a ko i bi sɔn n k'i bila garanti la n bɛ taa sin di n denw ma ka na kira ko donzokɛ ma sinɛni bila ka taa sinɛni taara ala kira bɔra kira yara a kɛra jumɛn ye el mahabus mɔgɔ min jɔn ya minɛnen don a tɛ se ka foyi kɛ a ko a bɛ taa ɲɛgɛn na f'a ka so yen sinɛni ni vitesse sera denw ma sinji bi bɔnna denw ko a ma ko a ko e ma deli ka na anw ma ni boli ye tan fɔlɔ mun de bɛ yen a ko ala ye diɲɛ da cɛ min kanu kama n y'o de bila garanti ye a ye sin bi joona min boli ka segin sinɛdenninw fana ko kira sɔnna ka kɛ mɔgɔ mun ka garanti ye anw fana banna sinji la kɔgɔ b'an faga sa kira jɔlen fana timɛ anw kosɔn bilen an kari la an bɛ tugu ko an ka taa kira yɛrɛ yeli yɛrɛ curiosité bɛ anw yɛrɛ la an fara sin na sinɛni ni vitesse taara a taara se kira kɛrɛfɛ a ko wallahi ala ye tiɲɛ fɔ ala min ye e tɔgɔ da ko nabi rahmati sinɛni de ye nabi rahmati da la ko ala ye tiɲɛ fɔ ala min ye e tɔgɔ da ko ne nabi ɲuman o ye sinɛw ka tɔgɔ ye kira la donzokɛ fana ko ni danfɛnw sera ka e kanu jira ka se